So Mali be kuma? Kungo Mali be kuma? Kungo Mali be me? Ji Mali be kuma? Ji Mali be kuma? Bede bala. So fla masa edu kuraje ambalo le nyena. Jabaru wahidu beso masa. Ambatanu ka barkada ni ka wali nyumando. Rasulu be wali nyumando ka barkada nema ni kisi bay ala ko jidaka. Anaka so dungo ni saban nabi nyuma kelengelen be nema kisi ala ka jiduka kama so sebe korofo ulu sarata on bolo fuli ni tanu ni barkada ni wali nyumando be farale ko nyonga ambe do ke alibi ala ko bolo kan uje ankoro amin ka bana koro be ba ka jidike lafiaula foi kanu soro mi bu toroble munum be tienso Mada bada dali ala ko noya ulu nanga bamba to bela jelenye ka kanu ba jama foku barikada wala nyumandon ko faraoka ku ni che uyere ni che uka kanu yala ala kanu ni misa fasoko na ni fasoko ka ni wati insera ikado koroto ni beleke villaje mi nye kuna foni tumaye ale tumasele ni an ba wasado fasiri sibon kono kuma la yasa kuluka kuna siri ubashi o kelengele unde sugandira ala ga jew na ku garjiga yusu lo nyegale joko nyuma ni nyamada ko nyuma ala kanu yoye kala se ko nyuma no ya anyero ye ka mabe ka chere suya ko letigi ni nega sujuru tigo ka barayo ala ko no ya ufana ye Traoré marhaba bashi tila ko ni taraste bay ni dumson tarasula alhamdulillah ba ndesani abdo ko bashi tila ya forme o ti autour de en forme wala ouais iye ben to ko fo wala alu ya gido akere ko mo na yalen do iba keke ibi diga alla di fibe fine scala moro ki fo ki wale mando kala me bani fleba bela jele fo bi réalisation na sa l'enfant de Kita Kuruni budo fo mi Sedna Umar Keita amba fo ka wale mando mi awai kado alibi ala kana fo ke ka bolo ko ni zoro ala kana fo ke ka kunzeme soro moro nimbara intenya hakili siki ko atenya awai kado mi se afana ko mimbi kuna ani mimbi bolo ngona numa correspondre fodo echekido mais mimbi kuna ani mimbi bolongon na nous correspondant réussite abo to go ma Sedna Umar Keita ka fo ka wali mando mi aw ka do ayere buramso amba fo asi damele ka fo ka wali mando alebe nego karafela mi difu esa Mamadou Z Traoré ka fo Zakaria ke no Z Traoré ta Mamadou Z Traoré do ebe mun no Mamadou Z Traoré nyana intergaro fana ko Zakaria Z Traoré bina nyagami no ay ni Mamadou on da yesa ibaye moro no bora jamadu go kumbo kefa alebe ka ngolo shi kuyate awa Keita alebe mo bishimla mi awikado segu chebolo alebe nyema blomba alebolo mi awikado mandau ale koninzi gimbeki nyechuru wa mi sebe onai ate fu no so buruburu ko aleta ya affaire de buruburu ne kolo ko ya ande sare affaire de buruburu doro abana buruburu moro eko ana ko blada grina la ayanda blada kolo nadima ni adia yusumba mina ni barkaye sabo ikado ansiki kunye kuna fone dili nango ambo di amba damne ni independent nanya letasa aunga ikado jamana gwelea ko yasa angabo akono boda ka soro femi ejinye tomba Nations Unies ale secrétaire général ai ikado wele ko ci obla aunga gouvernement ma ka jira ka fo ko kwa nyemi jira no yanga ikado kalata wati minye franje fanga wati kundala adola ko o mabbe nga kanga boni ikado wati burudale ko mimbi bela jelema ni sombike mimma o ya le kala nyini jara ale ni fasiri independent kono bi secrétaire général des Nations Unies Antonio Guterres aleye mali manyema wele alamusado no yekunungoye ikado kalo ingleta ane 7 janvier kalo ko gouvernement mimbe franje fanga okonyana bola bi kale be fe uka wati were buluda mintanga buluda lenye jebike ni minye bembeke minga okumana ko minye kado minfleni ko owa okone kikado ko ojoro badi be ambero mine ko bi kale ko ni mbanyine ufe ikado ka fo ku ka boni kado boati dale no calendrier okumana ko ka ikado o dakeneka kalata ko obse ganyana bochugo mina ukabone wati bembeke minga jebike ni minye okumana ko aleka hakilina yoye Nations Unies amanyema ay mun fara oka ayajira ka fo ko alera na wulika joke teliela ninga mali manyema okumanyonya ukanyo amfamu ka hakilina odinyoma ko bika aleka ketaye aywa ko minye ikado secrétaire général Nations Unies aleka ni mboli ka kumata o kera ikado kle sawa ikado nyagili tale ko ka mali
sɛgɛrɛ fɛn min ye k'a dɔn o kɛnɛ kan jɛrɛ dɔ o fana tun bɛ senna min ye k'a dɔn ko conseil de sécurité ayiwa ko o tun bɛ k'a dɔn o jɛrɛ tun bɛ senna min bɛ Mali ka lahala ko fɔ o ko in sen fɛ n'o ye jɛrɛ in ye MINUSMA maa ɲɛma ale ye k'a dɔn i da don kuma dɔ la ni k'o ɲɛfɔ conseil de sécurité maaw ye min bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ lahala ka politique ko ani lakanako ni sɔrɔ nasira la ale y'o fɛsɛfɛsɛ o kɛnɛ kan ayiwa a tilala k'a jira k'a fɔ ko olu ka i k'a dɔn jɛkulu kɔni k'a bɛna to Mali maa ɲɛmaw kɛrɛfɛ a mana bɔ da o da fɛ olu bɛna to Mali maa ɲɛmaw kɛrɛfɛ ni ka baara kɛ n'u ye ayiwa ko min ye k'a dɔn CEDEAO ye ale min filɛ nin ye ani k'a dɔn Union africaine ayiwa ko olu kɔni ko ni o ko minnu filɛ nin ye ko ni waati ɲuman bolo dara ko i k'a dɔn ko a bɛ kɛ i k'a dɔn sababu ye an ka bɔda sɔrɔ wa ninnu ko k'u na kɛ anw kɛrɛfɛ k'an dɛmɛ bɔda bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Faransi ani Grande-Bretagne ani k'a dɔn lamɛrikɛn jamana ko États-Unis olu kɔni ye i k'a dɔn anw ka furancɛ fanga san 5 ko k'olu yɛrɛ tɛ fɛ k'o kuma mɛn u tulo la fiyewu ko olu ye i k'a dɔn dɛmɛdonɲɔgɔnya ta ni ka CEDEAO sɛgɛrɛ u ka ɲangili hukumu kɔnɔna la min kɛra an kunna jayɔrɔ ye Kirisi jamana ni Chinois jamana olu fana y'u jɔ kɛlɛ jɔsen ka ŋɛɲɛ ɲimi Mali tɔgɔ la ko olu tɛ fɛ maa si k'i da don Mali ka ko la ko ka n'i yɛrɛ kɛ Mali ko ɲɛnabɔla ye k'u t'o fɔ o ja maa si la k'u tɛ fɛ maa si k'i fereke Mali ka ko la k'i yɛrɛ k'a ko ɲɛnabɔla ye Malidenw de b'a ɲɛnabɔ a banna Ablaye Jara nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye anw y'a sama ka bɔ indépendant kɔnɔ u ka bidon boli don Youssou Moro indépendant ni y'ale bila ne bɛ Nouvelle Horizon ta Moro M5 RP min ye ko cadre dɔw bɛ ko Choguel Kugula Mayiga bɛ ka taa ni jamana ye cogo min yalima ka taa ni a ka premier ministre ya baara ye cogo min k'olu b'o o ɲin bɔ a la k'olu tɛ fara a kan cogo si la ni ɲa nin kɛ olu tun bɛ yen de u tun bɛ kɛ u tun faralen don Choguel kan olu de tɛ Mali yan M5 de ye gouvernement ye M5 yɛrɛ ye parti de ye wa parti de don wa ko cadre dɔw wa ko cadre dɔw ni cadre taara ko bɛ to yen kadiriw bɛ se ka taa kɛ ko kɔni bɛ to yen ani fenɛtiriw bɛɛ bɛ awɔ kadiriw ka taa Moro min ye M5 RP ni hakili b'a la awɔ i k'a dɔn ninnu de farala ɲɔgɔn kan maaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye awɔ i k'a dɔn hali jaralakaw olu bɛɛ lajɛlen y'u ɲin don a la hali sogobaw u bɛɛ tun b'a la sogoba ni ndaw u bɛɛ tun b'a la wa n ye silaw fana ye ani jalo ganalamaw ne nin bɛɛ y'a la an ka taa dɛ Moro min ye aw k'a dɔn maaw de farala ɲɔgɔn kan k'a jira k'a fɔ fanga jugu min b'an kunna min ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ye k'a dɔn k'u n'o da walo ka bɔ yen y'o fɔ cogo min na o kɛra ten kabini a daminɛ la dɔw y'u fosi i ka dɔn awɔ min ye ka bɔ M5 RP la o dɔw yɛrɛ donko 2 ni 3 sɔrɔ M5 geren na u bɛ bɔ u bɛ don olu ye jumɛn a si jumɛnw ye Munu ko le M5 est mort de sa belle mort. Moro avec kado olu koni kasobomba de son beau kasobomba. Ale ka fere to est morte de sa belle morte. Angata aga franyo ga kulu. Moro ikado awaminye nyere la nunu nye lettre ke ikado awaminye ku tegeno blala ibe amagalegale don premier ministre koro mimbe Morobo Siribe Cheikh Oumar Zogo Konimba Siribe Mohamed Ali Bachili Madame Soukayatuso wadi ko ani alu dugure Allah kososa agata Maro me awkado ko sugal kugala maiga ikado kabe kata ni transition sera min fe ko make olu fe la koye ikado ni ma woro mun vleni nungo ni yuka koso nuga kasauche ko ikado letri do ta jira ko awkado MCGRP amma bela jile ko sente sigira tugo mina kam sige kaddo minye nyumanga minye uya black critic la moko bologa mi premier ministre Choguel Kugala Mayiga ko kabina sugandira ninga ke premier ministre ikado kama kalado anyina ninga awekado ko segere wa mi aniko be critic la moko bologa lu debse ko nyana bo sage ni Choguel be premier ministre to premier ministre la ka kla ko kele ngetu lu fana ka famu yago juge parti afuna ka gelende amano ko mi manogonde Moro mi awkado Choguel Kugala Mayiga ko abe katani awkado minye akabara isra minve ani kumflena ko ikado ko belo walitagara olu ma foko faso ga bode wa
kambe dabolo mina kanga bo olawa nenya msenga kele famba kunyoye ko dabolo mai na mga ta dabolo min ve al no mai sa nga alube mo ko kele de labi ambe maliko kele de la nenya na ubseka de meka lakile ke yanuka kasache ni kasache kumai kasache kumata jamana be lebu kena ka awe kasache adine be faga amfende amgani ya be faga amsigade abana angata muru mi avocado nyerala ibe ka fo awami sugal ko gala mega ako awami nye ko abeka mamunu fo minye aw mouvement démocratique ma ka mi fo sa 1991 ko ma be olu ma tukila o kele to di no transition tabulote ko kele to ni dodoro abana moro ani aye kuma munu fo minye avocado whatsapp do no blara whatsapp ka moro avocado ko ni belejele dande ma wale ko ni sira fesa olu ko ni avocado olu ma woro minye avocado ko lu buka ko so nuka kasaw che ninga bo shogal ko kala maiga no fe ninga bo M5 RP la mali dantu olu ma woro ko mali dantu olu ma woro u se gatake ay est ce que ne olu ka kele doye bi ay ko mali dantulu ma wore usegata ulu bita do binawo nin kulo nu yere mena anye koro kojugu kabi mali ya yere tan nu ne be politique la ya awo kulo nu wa ma foyu ko wa kulo nu yere kanga tunu ga bo mali politique wallahi dem seru minawo awo dem seri nyana ma be malla ma dem seri be fode awo abet nyana ma olu be ku kanga tunu ga bo mali politique buna kun yere kan notewa fende nyana bota fende nyana bota mal do de bo akay sabu sala na sini ngo kele ni sala ngo kele ko fara nyina kele ga ko question ngoro ko do faso kola o nyeti soro de o nyeti soro anga nu do to sa bana metoka bana so ametemeni kurafuni minye le komba ya amba leta na ile komba ta ikado kafo ko dangarila aunga samve ikado etabulo la o kuma minye ikado kafo ko violation de l'espace aérien malien aunga gouvernement ikangari shinye ka da ke bawi bana ko ni choche ya korobo ni ko itafla ni moro village ki tafla ni moro so gouvernement way o kuma na yuzu Femi Lasine Kulubali ale ni fasiri bi kado kafo le komba kono akogo Zambie kalo kleta anikele temene minye kado pangurundo yira o panguru mini o yira sa kado ko be ka pa aunga jamana ikado asamvela kuna ko faransi jamana to la panguru do eko kasoro olodu nyu ka samvela ni dugumala be datugu auna faransi ka were kungo ku ka panguru ntina anvea ko ka sabu ke CDO o ka nyangili ani kado luye minta ka onsegere ko kokoroma doni eko o la halakile kono ni yake namba kila okumana kwa anvana ya anta be datugu dugumala ni samvela anvana ya datugu unye mashiti nori da ya jango ka fransikau ani CDO jamana munu ya an nyangi ufana tel nori da anga bangun ka ya chugo shila okumana ko mali ikado ko uye jeres giroma fla de ke anga CDO imwa nunu ndaru dado flikele na noko buru fia an dola okumana ko mali ka ikado jose nguranyini bara mimbolo daledo ko ka do ku be feka dande kar ola ko dala mine kala ke ko mali manyemaw ko lu bora ni franje fanga mono boli ko ke sanduru ye ko ga to da olu nyekoro o mana ko minyi ka do manyemaw ye no ka furanyi no la ku ye jere kara kuru ka ikoro ka do ka beni Zambie kalo kile konondo e ba flani mwani fla saina kana duguba mimbe ko akara jere ngera e ankunga aywa ko minye ikado ka fo mali dew me fe ga ikado tabulo minta mali jamana dew haju jose ngura ko minyu ka jamana kola nankele do ko farida ni watina alala ko ode kele do ka fo gule ya jamama fe mi o gule ya o ikado ani grende ko na wolo muna ni nyangili ko taka on sigare o nyangili minta ka on sigare o kuma na ko fe mi ikado sede o manyema we u ya ke chuko mi on vana biso ke chuko la ka on vana ga manyema olu ye ikado kele ato Premier Colonel Asimi Goitaye menye sideo ka nyangili duguseje afana ya ka nyangili bokabi kanyeshi sideo jamana uma o tumana ko femi ni ngoisa kamse ka femi info adola ko minyi kado ni ngo nunu tabulo ka mana boda oda fe mali don jole do jose minga ni wati na o de ka faranyonga kuka jamana kumabo ka uka ire wulo ya sabati femi kado gelema munu mbe ka on makono dona na taula kan ko adishi daula ninga nyesoro kola ode mali don hami belebele do ebi o ko ni grende mimbe ikado ka fo mali anini jekulu fulani nyonche no ya anga jamana akli fe ton nunye o ko bina ke dangari
wale ye anw ka jamana jɔsen kura ɲini o taabolo la ko sabu u bɛ fɛ k'o de kɛ u tɛ fɛ anw ka jɔsen kura sɔrɔ ayiwa min ye i k'a dɔn CEDEAO maa ɲɛmaw ye u y'u ka ɲangili k'a kologiriya ka ɲɛsin anw ma min ma kɛ sariya kɔnɔ a ma kɛ hakɛ kɔnɔ wa u y'a k'u ka sebaaya de la o kumana ko min ye i k'a dɔn jamana wɛrɛw fana ye i k'a dɔn olu fana dɔw faral'u kan k'u dɛmɛ u ka taabolow la i n'a fɔ Nations Unies tɔnba min bɛ yen olu y'u dɛmɛ u ka taabolo la o kumana o kɔnɔna la jamana dɔw fana bɛ yen maa kelen da tɛ kala kari Nations Unies a jɛkulu kɔnɔna la olu fana da bɛ kala kari olu fana ko kumana ne tɔw banna anw na k'u na kɛ anw fɛ olu tɛna anw bila i k'a dɔn diɲɛ k'anw kɛ namugulasogo ye irisiw ko k'u bɛ jɛngoma ɲɔgɔnya sama u ni Mali cɛ siniwaw ko k'u b'a kɛ u ni Mali cɛ olu t'a ta tɔw ka dabada ma cogo si la o kumana ko fɛn min ye o ko ye sa o ŋaniya min sirila tilebinfɛ jamana a maa ɲɛmaa ninnu fɛ n'o ye CEDEAO maaw ye ayiwa k'i b'a ye k'a fɔ k'o de bɛna kɛ i k'a dɔn sababu ye ka gɔngɔrɔn bila anw ka taamasen ɲɛ yaasa anw k'an sen da o kan ka segelen daminɛ ko u y'o fɛɛrɛ n'o dabali de tigɛ k'o bila anw kɔrɔ tan nɔ Mali ka jɔsenkura ko k'u haju tɛ u tɛ fɛ a ka kɛ wa u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka dankari o la anw bɛ lahala min na nin ye ko bɛɛ ɲɛ b'a la o min ye i k'a dɔn ko ninnu tɛ baara wɛrɛ la koyi ko CEDEAO siga kɛr'u la bɛɛ fɛ farafin jamana la bi k'a fɔ k'u bɛ i k'a dɔn marabagajugu ka baara de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi ka baara ko Faransi de birin bɛ nin bɛɛ kɔfɛ o kumana ka jamana ninnu ka anw ni da dingɛ da la ni CEDEAO o ka lahɔrɔma ye o kumana ko fɛn min ye nin ko ye k'u tɛ se k'o sɔsɔ koyi u tɛ se k'o kalontigiya fana ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ye sa ko gwɛlɛya min bɛ Paris ni Bamakɔ cɛ dɛ ko CEDEAO de filɛ k'o gwɛlɛya ta k'o k'a ka kɛlɛkɛminɛ ye ka dalaminɛ kala kɛ ko an ka waati bolo dalen ye ko i k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye jɔrɔna ko ye CEDEAO maa ɲɛmaw ma bi koyi sabu kɛlɛ bɛ ka fɛɛrɛ min tigɛ ani dabali min tigɛ k'u bɛ fɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa Mali bɛ ka taabolo min ta ka dankari o la ka i k'a dɔn balan don o la u kɔni bɛ ka kɛlɛ kɛ nka u ka kɛlɛ bɛ ka kɛ Faransi ka kɛlɛ de ye u ka kɛlɛ in kɛ Faransi de tɔgɔ la o maa ɲɛmaw olu de bɛ kɛ bɛ k'i biri CEDEAO kɔfɛ ko hakaja i b'a ye k'a fɔ maa minnu ye maa lasɔminɛw ye minnu bɛ nanzara n'a ka dabalijugu tigɛtaw dɔn olu caman kumana koyi dɔnkilidala ŋana dɔ bɛ yen diɲɛ sosigi la min tɛ maa dogolen ye Alpha Blondy ale bɛ fɔli se min kɛ o de ye reggae ye aya n'a ye jagaye an b'a fo c'est la chose first afaye ko aya n'a ye o kumana Yusu ale ye ja dɔ bila n'o ye video ye Alpha Blondy i k'a dɔn k'a fɔ ko carina kunnafoni carin siraw bɛɛ lajɛlen fɛ a ko min ye Mali ka i k'a dɔn ɲangili ko in ye a dɔ la ko a ma bɛn ko kalon b'u da k'a ma bɛn hali dɔɔni Alpha Blondy kɔnɔwari jamanaden don a ko min ye CEDEAO maa ɲɛmaw ka jɛrɛ min kɛra janvier kalo tile 9 k'i k'a dɔn k'u ye ŋaniya min siri yen nɔ ko nin y'u ka jɔnko Ala de fɔlen k'a fɔ k'u bɛ ka baara kɛ marabagajuguw ye k'o jɔnko Ala de dara kɛnɛ kan ko n'o tɛ k'u kan ka Mali de dɛmɛ olu ni Mali de bɛ ɲɔgɔn sunɔgɔkan mɛn u b'a dɔn degun bɛ Mali kan san caman olu b'a dɔn k'a fɔ Mali bɛ lahala min na ko gɛrɛntɛ wɛrɛ tɛ ta ka bila Mali kunna koyi ko fɛn min ye u bɛ dɛmɛbagajugu ka baara de la k'u dɛsɛra jadi maa kɛlɛ la Mali ko k'a bɛ ɲɛɲini o ko la k'o kɛlɛ don i k'a dɔn k'a fɔ dankari wale Mali ka taabolo la hakaja jɔsenkura min ni Malidenw b'o nɔfɛ k'u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ de dasi o la k'o fɛɛrɛ dasi ko an tɛ jɛn n'o ye koyi maa sen tɛ da an ka taa ɲɛ fɛɛrɛ kan an ka taa ɲɛ fɛɛrɛ cɛw cɛ i sen da k'an bɛ fɛɛrɛ tigɛ a banna o kumana Yusu fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko nin min filɛ nin ye ko o kumana Mali ka jɔsenkura ko k'u bɛ fɛ ka dan de sigi o la ayiwa ko min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye ko o kumana k'u ye ɲangili minnu ta nin ye k'a bila i k'a dɔn Mali ka taa sira kan k'a bɛ i n'a fɔ ni maa min ye gɔngɔrɔn bila maa ɲɛ i ka taa yɛlɛ o kan gɔngɔrɔn ninnu bɔlen ko n'i yɛlɛla o kan o tɛ segelen daminɛ ne ye sa wa ko u bɛ fɛ ka diɲɛ farafinna tilebinfɛtɔ in k'u bɛ fɛ k'o baaraw de kɛ o kumana ka Mali ɲangi ka taa fɛ yaasa ka degun se anw ma ka taa fɛ k'o de y'u ŋaniya ye bi n'o tɛ ko ni ɲangili kun tɛ Moriba Jawara ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye anw y'a bɔ le combat kɔnɔ u ka bidon boli don ni nangaraba tɛ o no enu ko IMOA ka kungo bɛ se ka taa ɲɛnabɔ Ghana cogo di Ghana bɛ IMOA la ko CEDEAO maa ɲɛma o ye Ghana maa ɲɛma ye nka u tɛ IMOA kɔni na o tɛ IMOA la IMOA sogolo ka taa ye IMOA ɲinana Sumala Sumi champion ye baara min kɛ olu ye IMOA ɲinan'o kɔ ya Rabbi n'o sen jɛlen o bolo jɛlen Ala k'a ci IMOA fana da i ko nkɔyɔden maa min ye nin ko bɛɛ maniganseba ye Alassane Ouattara don cɛkɔrɔba jugu in a sadon ɲɛ tɛ suma wallahi wa bɔnɛ b'a sani ka bɔ a ɲɛ la tile gadire fɛ ni Ala ka jɛ ye Moro a satɔ ɲɛ tɛ suma nunu m'a fɔ k'u bɛ Choguel kɔ bila Madame Sikɛtu So ni Bacili ni fɛn wa Y'en a marre Sénégal olu wulilen don
Bale citoyen Burkina Faso olu labɛnnen ka malidenw kɛlɛ bi maa wɛrɛw de dusu bɔlen anw ka kɛlɛ la ka tɛmɛ i ka dɔ jamana denjuguw kan a banna jamana denjugu ɲɛ tɛ dɔwɛrɛ la a jufa kɔnɔna kɔ mais diɲɛ ɲɛ bɛ Mali ka kanabila ni Farafina ka kanabila kɛlɛ de wulilen la nin wallahi olu t'o ye o sabu olu ye min kɛ u ma se ka foyi kɛ u ta tɔni man ca la olu bɛ i k'a dɔ jigisɛmɛ yɔrɔ ɲini k'u sa yɔrɔ sɛgɛrɛ o tigi yan bilen o dabilara n'o tɛ diɲɛ maa min bɛ ka kɛlɛ in kɛ Sonko Sénégalikaw ka Sonko bɛɛ b'a dɔn awɔ a ye kasow bɛɛ kɛ a ka tiɲɛ kan awɔ a ma dabila Sango kɛ Sango a kumana Mali ko kan a banna an ye Abdul Fado ta fɔ yan ka Alpha Blondy ta fɔ yan wa an ka artistes bɛɛ bɔn bɛ bi Salifu Keita Umu Sangarew Dirigiba Jabate ko k'a bɛ concert kɛ fu faama ye nin bɛɛ ye ŋaniya yira baara o k'i bɔ yen Master Sumi olu ni Sénégalikaw ka cɛnin bɔra kɔnɔ sa ala Kemi Seba ayi rapper ni jɔn ko ale surumani sa k'a bɛ arrangement kɛ tuma a ka studio to ka ko studio Sangara ne ti rappeur ne t'u dɔn denmisɛn ninnu Moro olu ni Master Sumi ani Farafina dɔnkilidalaw faralen nu ɲɔgɔn kan k'u bɛ dɔnkili da k'a yira k'a fɔ ko Faransi ta tɛ Afrique ye Mali ka nin kɛlɛ kɔsɔn a bɛɛ lajɛ maliden dɔw b'a la k'olu fada an ka tɛmɛ o kan Moro an ka taa an ka sira fɛ an ka tɛmɛ o kan bila a bɛ wow bɛɛ kun ɲɛ i b'a fɔ ko n'a ko ɲɛnabɔra dɔw bɛ taa tunga fɛ o kana siga o la o ye dɔw ka tungana taa minɛn cɛlen di Moro an ka taa min ye UNTM olu fana wulila k'u jɔ yɛrɛwolo bɛɛ bɛ wuli k'i jɔ nin ko la yɛrɛwolo bɛɛ bɛ wuli k'i jɔ nin ko la hali n'an jo t'a la hali n'an jo t'a la hali n'an bɛ ɲɔgɔn fa yan a kɛra kɛko min na o ye ɲɛdɔnya dɔ de ye anw ma n'an m'o ɲɛdɔnya ŋɔni bɔ an sen na maa t'a bɔ a banna Asimu ko kɛlɛ tɛ Sogɛli ko kɛlɛ tɛ Asimu bi taa n ko Mali bi to yan a banna yan'u kana Mali kun tɛ yan wa a bɛ kɛlɛ in kun tɛ maako kɛlɛ tɛ ni min ta ye maako kɛlɛ e bɛ se ka taa o fɛ sa a banna n'o o maa sen bɔra a la don min na k'a sabu kɛ sira o sira ye sa e tɛna lafiya wa anw b'an ka jamana ko kɛlɛ kɛ fo laban hakili jiginna la sa Jige Awadi Awadi wa o maa ko dɔ o ni Master Sumi ninnu faralen don ɲɔgɔn kan Moro min ye UNTM olu kɔni y'a jira k'a fɔ CEDEAO ni UEMOA o ye nin waleya min kɛ olu ma jɛn n'a ye bi UNTM k'a dɔn a n'o bɔra yen Conseil national de la société civile Moro aw k'a dɔn aw min ye ani kafo fo ka taa se k'a dɔn CNJ ma Moloru bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan min ye aw ka dɔn k'u kan kɛ kelen ye o kɛra kunu janvier kalo tile 13 bon i ma fɛn kelen kɔlɔsi jamana réserviste bɛɛ a bɛɛ y'a ka tere don a banna fɛn fɛn ye SNJ kɛ ka kɔrɔ deuxième classe bɛɛ y'i ka tere kɔrɔ bɔ k'a kongo k'a don o b'a fɛn dɔ jira a banna ala Mali de bɛɛ de kɛlɛcɛ ye sa Moro farata na dɛ Moro min ye aw ka dɔn secrétaire général Union nationale des travailleurs du Mali Yowa Katle ale i ka dɔn a y'a jira k'a fɔ k'olu ka dɛmɛ kɔni aw ka dɔn o bɛ se an ka maa ɲɛmaw ma min ye aw ka dɔn maa ɲɛma minnu n'olu wulilen don aw ka dɔn minnu bɛ jamana nafolo a k'a ka tere don ni ko su ale SNJ a k'a ka tere don ale y'o kɛ o n ko réserviste bɛɛ bɛ k'a ta don Katle tila kuma in na dɔrɔn k'i ka tere don a banna voilà an dan b'i la Moro min ye aw ka dɔn tiɲɛni min b'an ka jamana kɔnɔ min ye jamana nafolo ŋanamuni ani jamana nafolo k'a ta tiɲɛ k'a bila Moro ani ka dɔn n yɛrɛ kelen ko Moro i ka dɔn awa min ye bingali min ye nanzaraw bɛ ka bingali min k'an kan min ye aw ka dɔn Yowa Katle ni yɛrɛ wolo bɛ sɔrɔ k'o lafasa hali bi ani kafo ani CNJ olu ko k'an ti jɛn n'o de ye bilen jɔ don wani maa min bɛ jɛn n'a ye an t'i fɛ fana Moro secrétaire général UNTM Yowa Katle ale kɔni y'a jira k'a fɔ CEDEAO ani UEMOA u ye nin waleya min kɛ Moro aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko aw ka dɔn aw min ye olu o t'olu hakilina ye wa nin tɛ maliden si hakilina ye nin tɛ farafinden si hakilina ye farafin yɛrɛwolo ni danbetigi si hakilina tɛ nin ye dɔ kɛra sa Moro min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko aw min ye bi ko ni maa min ye aw ka dɔn Mali jateminɛ min ye aw ka dɔn gɛlɛya min bɛ Mali kan k'i bɛ dɔ fara o kan Moro ko aw ka dɔn ko ala t'i to yen fiyewu o ye hasiriya de dangɛnɛmana ye k'u k'a dɔn ko ni Saheli jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali binna i k'a dɔn ni jiwo taara ni Mali ye ko jiwo kelen bɛ taa ni Saheli jamana bɛɛ wa a bɛ taa ni CEDEAO jamana bɛɛ wa a bɛ taa kuncɛ fɔ nanzara jamanaw la a bɛ taa n'u ye fɔ kɔgɔji kɔnɔ walahi Allah Moro tigɛ n b'o de la o ni jɔtunin dɔ la i sirifu bɛ bɔ a la bɛ bɔ a la
ala ko yo wakatle ale kon go ko awakado central syndical mi flani UNTM conseil économique et social et culturel o ma nyema fana do moro awakado nyerala ko alu kon be min nyini min anga jamana kona min anga fanga nyini fanga mi awakado no bisika jamana mara sorota sirala min arbada ta sirala moro anikado yirwa sirala e kado ko angoni mbo sirade nofe ko tikeni balaka wuliye koy ayde wote keni chesirite atukeni timinanjate nga ambe fasuko kelela karsa kungulo beta karsa nyeda beta karsa ka kuma beta antemena o yoro nun kansa ala kama antemena ka ni munumbe o yoro lawa oluka tui abana moro mi awkado mi mbese ga yerma bla anikado wale do be mi mbese ko kele ka boy moro ka nga kiri bla senga ka dama de bla senga moro ka ambe ko de fere nyine na boy wa mi awkado nunu mi na zara jamana we olu kido me farafi nyema mununa mingi pimpi anga nikatla ka la joku ba an jabugo moro ikado awa mi anga sarato la koy anga srabe anga demokrasi ananga yiri wasira de jamana ka kuma boni lafiya ya wakatle ni ama fenwere fo abana onye mu wore nyini anye mu nyini jiye mafe foi aw ko abi nan de manga lakana na aw desera aw malo jirara jiye na malo yesegi fa aw bulu an go ami fere wore oni dabali wore otige ago ko aywa ko ofana kasara ye ko anga furanje fanga ko ango o kara kuruka ko ka kalata haraba ulu ko sago soro fasola ango go minti kede kele bidi o minye karo faso na flusion na juguye olu ba do ni ko be basigira no mina bina wuli olu bi fa ajugu bale na nyaga mine katu akana nyana bo fiu abana o no haglina bi chemima ala nyebi bela desane ala nyebi bela moro ni munu mena andi mado sugandira ko bla jamana deun an ta nyebo fanga la blenwe ko shogel ni asimi ulu boebi ikana ni ma wero ye wallahi ni ma kele umbe wo yo wuli fulu ka yala akka haramu ya nulu ma yala dura mai wanu dona la fara atauta tiena o hereya ani doken nasa angata moro me awkado yo wakalle ka fola ako awa minye tiera la anga bo awkado minye bamba nunda no awkado nazara jamano krengerne la ayata to mako minye faransi anga bo faransi ka jwa ka mogo be awkado anga jamana dlani de la o mogo be dunga fa sabati de la wa onye mogo be demokrasi ani demokrasi mimina ni yiriwae ka sogo te awkado maka demokrasi jonya demokrasi jonjo demokrasi ka demokrasi pembanguna moro kango ne ti jeno bi mi odo ato oluka deme mi se awkado asim ko tama ani mamunu ba nofe ana dana takada mamunu nga no awkado awami anga gouvernement kata se anga wolo masiri tabawma abe kilingili abara mambo bala yoga katle aya jira ka fo wadi to pasera ni anga faranywanga ko sisante fara mai sisante tajuru sarap mai odo farida sisante neni mai wasisante nywan koromatikele mai jiye yoro nini ko masina taraka jamana sigere al na ya sura nyon tulu fara jamana de bebo blaka jira ka fo amba fasofe lawol metru ma tamashin jirana abana garabu kala joli ya tamashin jirana be ka kala jigisu abana ko sisanti kele wati ko sisa nywan demeni faso kuma bo wati di abana ala barka wi ha ndesani be amina bedo be bina donsi abana ni alaka je moro me yoga katle ani mafo akui kado ko wadi do baserasa farafina anga yere ka wari goshi anga yere ka wari wallahi wala sa amse ka bo ni jonya juru doy jonya juru mi nanta do asiri la yorobi akka haramu ya masira nyana anta kala makana yere sura chema kante bo fana ale yere fana SNC ke koy voilà avec ale oluni araman kuyate nu ko katredo Shogeli atako. Ema ministre taya. Famille et enfants. Ah oh. C'est clair là. Très amine de. Fune. Très amine de. Afrule doa. Dateza do kona. Anti tasukula. Angani maimla. Abatla kana. Angata. Abara. Moro. Adaboro kama. Ambora sukula. Oh mi groupe komasi. Abla maiga. Moro dangoroba. Akile ga tredu. Jambo abe fere ale ga yorola. Ayaka mappe abie tredu. Matraki ba rekrela. Ablo kori. Ay matraki takijo. Madame do. Abadu pharmacie. Chauche duna bini treti la.
feere ablo fe Madame Diallo sanin to la kuyi abana maram bata ablo bata wadu wo abi entrer matraki be ablo bulo ga farata ka wa alli ko kaske abi anga chokoroba kai awo ale ko ni oludu takella ni wa olu ka do amenya do ani mama national olu ka do de be CEDEAO ni imwani faransi faga abana abena la che amenya kata njai sibi mama national moro kai plateau amba foka walin mando musu dama be ka wurudi ukan muro anga ta ni kunafoni okake jabara amete meni kunafoni nga yano chesa ka do yusu ame maula done na fo afora chugo mina renouveau abe ye ko bo bela jile keneka femi farkulo nyana je o ko be sena nga ka do ko balale o be sudalesa nyama yaso ya kanu ka fo jamala je ba mi mina ke faso de on fe bi ko ka boko ka ngani ajira da keneka abena ke ga benin ne genyata ani nani wati o dunyen dolachi kun folo fana wati wi ni alaka je ambe ke tunyini dolachi kanu ba o fe bi kan dolachi ambo glo o kuma na ngomi mbi sena ale wati na tabulu ye o kuma na njajira ka fambi ko ba o bela jile keneka ni alama ikado basike o kadra kono meeting mimbe bi on be feka ke dirigete manani alaka je ka jamana de be kuna foni ola ndola folo mimbi chi ni alaka je ola selu utuna boambo haketo nyini ke kanu ba jama kulu fe nyama ya soka kuna foni kwa adabela jele kuloka yusu abana ko nyuma o ka soro ni la sirina Mani ala sonama retransmission en direct kabni place de l'indépendance boulevard de l'indépendance inshallah ofana temene go sanwo sa minye ka do alqur'ane kalam bay ka do ke jamana ni jamana dewnye ani balole ni bambato minye ka do jeka kala yoro mimbe bangoni salimbula anyema bamsa aleni ka do musa kulubali kale yele manaka kessa no pour que abse ka ta qur'ane jigi yoro noto go kulubali tita bamsa ko ka dabo ko na lamunu na tengun dugu be kloka ko be welele ndo kardo ni alaga je kuno kurane jigi bala aywa numba no nun sangare alere ye ikado ka fo kula be je kulu manyema do ye ngamuza kulubali bagari sano no bagari jayin atara ko ka ale tubi ale ka yela maga gesta no yani kurane jigi do che kono ta katna yala o kuma na anyo ka ale yiso ma daina ale tubi ra ka gesta do ay o kuma kuna fone ko da be kloka fona Yusuf amete menanga kuna foni be mi yelegese mbelege seta ni yelege seta ikado ka fo makele do akono no e amborgo kone ale kele do ka fasirike akoko kumana ko ni yesere o manyema o kala tige bando e wa ay to misigi sere o manyema o kala tige dondo e ni engala mala wa ay to misigi kwanga sigi kuru kanka di aso ani lai madima kasigila nkuru di aso ni lai madima e wodo aso ik asimu kuitai lai mari mamadi dumbuya Allah ko kasigila nkuru duma abara legese akumana min ya ambargo kone akoko kasigila nkuru di kado aso ni lai madima fe minye kado octobre kalo labauna nyangili taraka on segere jinye tomba ufe no e farafina tomba mimbe wele ko CEDEAO mali ni lajine ya ombela jire de bugo bere kelena ko sabu ko wolo masiri tabaw de fanga d'Afrique o jamana flala o kumana ko ikado bounce mbu katabulu bela jile na ku mafe min famu ko nenye ikado dengura de bangene farafina bangunga ko dengura munu bangene ni farafina bangunga fasoko farafinya dambe ko yolo hamina ko belebele doye wa ko de yini jamana fla ubla wulika jola ya saka yere kuma bo soro farafina bangun fanaka o ko de okumu kono menye ikado anga cleveto anye CEDEAO olu ye jere balalenge ikado mali kunga janvier kalo kile muga ani kile konondo bafla ni muga ni fla saina akara yusu ko kumana ko minye nyangili kura uyo fara mali taka kada ikado ka foka mali kungo to bonya kabamako ka kungo to chaya minye ikado ka fo mauma be ko ye faso kanuna ye ko ye farafina dambe matrafa baye olu bela jile yengenye nyimini ngo ina be kantige dajira wa minye ikado ni manye mafla nunye jamana fla munu nyangira CEDEAO fe ka do fara aunta kuna mafanaka aywa ko ube jombe jime fola joro de la kuyi lajine ale ni mali ko lajine ko ikado ka fo olu be mali kokoro madu fo fininga fo wabo abana o kumana ko prepare la tigara ko mawkun siga mbe mi na kaje aleni
Yusu Ambargo Kone akafola ko Guinée ale ni Mali bela jele bela hala kele kono be CEDEAO bolo o kumana ko sigi nyon jamana o ya on blanc kelena o kumana ka on to ikado jien bolo jien ka isa ko ke auna sigi nyon jamana o redo na o jamfala o kumana kulu mimbe no fanga d'Afrique kulu la Guinée jamana la CNRD ikado ka fo olu no manyema fana ye colonel Mamadou Doumbia ye no ko ale makola imade ikado la imade ale ikado ka fo ale ya kantige dajira mamununu salo bake kwe akoko jien mato farafina ekleve jamana ku yu ka sanvela ne dugumala datugo Mali nye ko Guinée tadda elele do ko ada ulu ye konkari ka fili Mali kata kulu ye konkari ko ni nguru ni veve kumuni Mali che ku ya bekari o kumana ko ulu ka da elele sa ani dugu ani jida ko chokoroba do ko oibola na watimi ko olu ni mugo be frontière la ko be ka frontière datu ko Mali be nyugunu la fo ko go Sékou Touré ko ani moro ku meta ka nyugon tlonge kale rep be ka u krefe ko baba ko na jara moro ko ni ka paletru la Guinée na ke ko na kriya na itana ko ni ka paletru ko ni be kele ende sani on bitanta turu kanga ni labe na yanja ambachi ko na kri on na uluje ukana turu bama ko kulu koro la Guinée eska so ni yoro mi manuja c'est partout antadu abana voilà Alpha Condé be mawfa mamna CEDEAO mfo putere abaka manda ke sabayet mam CEDEAO mfo Alassane Mbaka manda ke sabayet CEDEAO mfo uye chari maw blaka Idriss Déby fa ka dengeni siga nola fo makoro mito sumu fabe embarrassé atikauna saraka murukuru Yusu mzogoroba furula kata chokoroba jigiti adanga tato fo jodu wallahi chokoroba jato be kurta la lebe ka madame Fle c'est un torpilleur macaroni c'est un torpilleur okuma Yusu femi e kado ka vo ko uyeni ngani amunu siri la Guinée ko ni aka dayele awnye sanfe duguma ani jida okuma na kwa dayele lebe to ati datugu wa madeli ka datugu atina datugu fana femi e kado o min volevle la Guinée marake ba ufe okuma na kulu ma farato ka awn gelede akara ikado faransi ka bulu fara min tara nyo ndala je ko ko CEDEAO okuma na ku ye nyangili min taka anyeshi awma e ko la Guinée ko nyangili ndonka makulu shima wele kusigi keneka ku ya ta uyere dama ni nyonche oluma yala chugo minde ulu stentu ka onagara ba nyangili da zikanyeshi Mali ma usentala bi usentala sini kola anga klive jamana mao uyeni mbara uminge uyengania insiri kata kunche ikado jamwe kalo kile kononto kanyeshi Malima ka gelea ko beba yikui oko kumana ko minyeni nyangili kura we kata kanyeshi Malima oko Guinée sentala bi la Guinée sentala shini la Guinée ni Mali ka umbe de barakele kono kisei ko nu ko wolo masiri taba de be Mali kuna o kele ne be la Guinée kuna ko ita ani Doumbia nimbe colonelier ko dobe wele ko ikado la Imadi ko dobe wele ko aso ko ga sigila nguru duma ko ga sigila nguru de numa ni chef la ikado ku nuka ngania obe nyona unuka Guinée be nyona ubuka jamana kuma boro de nyini ka bo bisi basa kono waku jole do jeme fola jose ka ku mabo unola de o ko minyi ka do jamana fula bi nyon deme wa jamana fula de be de kelenye on tina nyon la blaika do ma wera uye o ko ni kono la ko minyi ka do ko sirigala gela olubu ku yere nyini ngabi ko ni grende min dale fle ka Mali sigara ni ka do jugu ya fara oka ko abna ke sababu ye ikado ka fo minye Mali de unye uluka chesiri ni ulika jo obna kede ngaku jorole do ni fe minye ku be fe ka dangare aunga soroni tabulo mina ko e jorona ko ye ngani alaka je ko matna Mali nyomina Allah uko ni bu seke fe minye ikado ka fo ni ngoye ka abna ke ikado gele ya wera uye gele ya minu ba dabwa kama yasa ikado ka fo soro gele ya manana gele tiba kongoto sokono jamana de unga wuli uka marake ba unofe ninga gele ya taka olu segere haka ja kwa au mefe franje fanga ka kunje ni heren lafia minye anaka ke ko sabatile minye oto lo hamiye kui oko Mali be ka ikado wuli ka jo ke mina ka ire kuma bo ko Mali ka kele be Mali nofe bi ko dore tede ko afora ko Mali ibulu mana bo rishu fe yasa ukana andeme anga ikado jadi makelela ka anga jamana kuma bo ka ambo gerente kono ko jengo manyongonya ko awni rishu ka bulu fara dobe oke ko e Wagner ko kele mbe bo de nofe mo Niger président ma fo ko lute Wagner ko ladon onu tara shuru ale ka abu welu ale ma fo ko Wagner mercenaire ya awo américain munu fagara ale ka jamana la ka soro moko ta kala maku be okunye muye no ko France légion d'honneur ni muye de abe mercenaire
Américains fagara Niger a y'a sɔrɔ maa si t'a dɔn ko l'Amérique wolomasiri tabaw b'olu fɛ yen mais jademaw y'u ɲini ka t'u biɲɛ tigɛ olu tun ye mun ye mercenaire ni Basɔn ni Duguba ɲɛ ala tɛmɛ kana siga ale ni Rockmark Kabore wɛrɛ wulila ko olu fɛnde ko olu fana bɛ bɔ kaba Yisu i k'a dɔn k'a fɔ ko Wagner ko kɛlɛ o kɛlɛ bɛ Mali nɔfɛ bi ko Wagner ko don ko yala ko ni ɲininkali ko ma kan k'o k'i yɛrɛ la bi wa fɛn min ye nin ko ye sa i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min i k'a dɔn ko nin ko maaw tɛn'u sigi k'a lajɛ ten ko gɛlɛya min bɛ ka wuli fɛ farafinna bankun kan farafinna den ɲuman bɛɛ lajɛlen kɔni k'i u bɛɛ hakilina ni nin marabaa fila ninnu hakilina ye kelen ye bi ko nin tɛna kɛ CEDEAO maa ɲɛmaaw ka latigɛ labantɔ ye sa wa ko CEDEAO yɛrɛ ka latigɛ bantɔ tɛna kɛ Mali ko sabu ye nin wa ko ni jamana minnu faralen filɛ ɲɔgɔn kan k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan ko i k'a dɔn hakilina fɔ farafinna bankun kan ko yan'u ka kɛ farafinna lafasabaw ye k'olu de kɛra farafinna labilabaw ye o kumana ko farafin jamana caman bɛ yen bi ko CEDEAO tɔgɔ tɛ se ka f'u ɲɛna k'a bɛ fɔ jamakulu minnu ma ko anti CEDEAO k'o de bɛ ka caya jamanaw kɔnɔ bi haka ja u ye ɲangili min ta ka Mali sɛgɛrɛ k'o ye dɔ fara a jama kundama kan ko fɛn min ye CEDEAO maa ɲɛmaw ye olu minnu ye i k'a dɔn nin baara in kɛ bi k'u bɛ k'a kɛ marabaajugu ka hakilina ye n'o tɛ u yɛrɛ ka fɔta tɛ nin ye u tɛ ka kuma n'u yɛrɛ da ye olu bɛ ka foronto dun ni Faransi ka foronto dun n'u yɛrɛ da ye ko barabaajugu tiɲɛnikɛlajugu maa jigitigɛlaw olu damandankulu faralen ɲɔgɔn kan ko min ye Faransi ka baara ye k'u talen don de bolo da o kumana ko min ye yan'u ka farafinna lafasa ko u bɛ ka farafinna labila k'o de kelen don gɛrɛntɛ ye u ni Mali ni Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ bi wa k'o gɛrɛntɛ ko nɔ bɛ bɔ a la don dɔ koyi ko sabu ko Mali ni Laginɛ de bɛna CEDEAO fiɲɛ jira diɲɛ na ka tila ka u jugulamaw caya k'a sabu kɛ maaw bɛna fara Mali kan k'a sabu kɛ bingani min kɛra Mali kan farafinna bankun kan yan ko CEDEAO fanga dɔgɔyatɔ de ye nin ye wa maa ɲɛmaw ka latigɛ de bantɔ ye nin ye Laginɛ ni Mali u k'olu kelen filɛ ka fari min da ayiwa diɲɛ farafinna bankun tɔ kan ko min ye i k'a dɔn denkuraw de bangenen ye farafinna bankun kan minnu bɛ fɛ ka farafinna kumabɔ ni fasoko b'u sɛbɛ ma ani farafinya danbe o b'u sɛbɛ ma ko yala ko a jamana fila u na se k'a gɛrɛntɛ ninnu kɛlɛw k'u fɔ ka taa se a dan na wa to min sigira ɲininkali to min min ye i k'a dɔn an Amadu Kɔnɛ a ka nɔbila sɛbɛn nin anw y'a bɔ lɛgɛsɛ kɔnɔ Yusu Moro an ka tasiri min n'an b'a ta o ye indicateur de renouveau ye Mandengaw olu ye taasi bila kɛ ani bonya a bɛ k'a dɔn k'a ta ka Mamadu Nama Keita k'ale sɛgɛrɛ Mamadu Nama Keita min ye ONG min bɛ yen n'u b'a wele ko ASO Plus Moro Association Solidarité pour le Développement Plus Moro a bɛ k'a dɔn min ye olu ye a bɛ k'a dɔn bonya ani jɔnjɔn da ni ka ɲɛsin a bɛ k'a dɔn Mandengaw ka ni cɛba in ma Banden cɛba Mamadu Nama Keita Moro a k'a dɔn a yɛrɛ sigi dagayɛlen don Kanajigila o bɛ commune 4 fɛ Moro district de Bamako mun y'a to u ye ni bonya ta ka d'a ma mun y'a to u ye ni jɔnjɔn ta ka d'a ma Moro a bɛ k'a dɔn n'i ye ɲuman kɛ ɲuman sara ye a bɛ k'a dɔn a lakodɔnni ye Moro ka ɲuman dɔn o ye ɲuman saraba dɔ ye Mamadu Nama Keita i k'a dɔn awa min ye Manden ka yiriwa sira walasa Manden ka kɛ a bɛ k'a dɔn ɲɛta ka sabati Moro a bɛ k'a dɔn k'a ye ji bondow i k'a dɔn awa min ye a y'o sigi Manden yɔrɔ caman n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye awa lɔgɔlisow a y'o jɔ walasa denmisɛnw bɛ se ka kalan kɛ cogo min masaw ka bɔ a bɛ k'a dɔn muso ni sɛgɛn na n'o tɛmɛna ka bɔ yen Ala ka soba n'o ye misiri k'a y'o caman jɔ Manden kɔnɔna na awɔ Moro bato ka so Moro a k'a dɔn n'o ye misiri n'o tɛmɛna ka bɔ yen a ye dɛmɛ min na se Manden musow ma ani Manden denmisɛnninw Moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a k'a dɔn ani a ye baara caman min kɛ Moro ko bɛɛ lajɛlen Mandenkaw ma ɲinɛ a kɔ koyi ko Mandenkaw y'a ka kɛ ɲuman ko k'o lakodɔn Kɔrɔ Solomana ko maa tɛ wale ɲuman ko de sɛgɛji ye a ye min fɔ lɛgɛsɛ don Moro min ye Mamadu Nama Keita i k'a dɔn waati min na nin dira ma Moro a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ k'a dɔn min ye a diyara ye wa i k'a dɔn ko k'ale ma bala la a ma bala la dɛ sabu ɲuman ye ɲuman sara ye ɲuman ye koyi juguman fana sara ye juguman de ye k'a ma bala ale la Moro a bɛ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la Moro a bɛ k'a dɔn Manden masa Manden a bɛ k'a dɔn cɛba n'o ye Mamadu Nama Keita Moro a bɛ k'a dɔn a yiriwa sira min Moro n'a y'o k'a sigida la Moro a bɛ k'a dɔn Manden ka yiriwa ko bɛɛ lajɛlen de ye ninnu bila min ye a bɛ k'a dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen ko kadiriba de don jamana in kɔnɔ
Ayi nunu kɔni ye Sunjata nɔrɔbila ye. Nunu ye a bɔnaw yɛrɛ. Awɔ. A ma zira bɔ wa? Awɔ. Nin kɛta kɛ in. Nin bɛ se k'ale bana bɔ. A banna. Wa nka Sayid na. A bɛ bana ni ziraju da ɲɔgɔn na k'a bɔ. A banna. Nka dɔw bɛ yen. Pɔnpɔnbogolo ma se k'a ci. O fana ye o bɛɛ ye jata si dɔ ye. An ka taa. Kayita. Moro a bɛ k'a dɔn min ye a kɛra directeur national de route. Awɔ. Mamadu Naban Keyita. Awɔ. Moro a bɛ k'a dɔn a ye baara caman k'o kɔnɔ. Moro u y'u da don a baara dɔ la. Min ye sira kelen min. Awɔ. Misabugu Yirimajɔ. O goudron in. Min filɛ nin. Laban bali kun don. Awɔ. A labanna de. O laban bali kun don. A labanna. Moro. A y'o sira dilan. A banna. Yirimajɔ Musabugu. Awɔ. N'o tɛmɛna ka bɔ yen. Moro a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la. Min ye a bɛ k'a dɔn hali autoroute min b'a la. Awɔ. Min a bɛ k'a dɔn n'o kɛlen don. Moro a bɛ k'a dɔn ani sirabaden minnu kɛlen don a la. Ni fo mobili bɛ tɛmɛ dɔ jukɔrɔ. Awɔ. Moro échangeur. Sira falen yɔrɔ ninnu. I ka dɔn awɔ min ye o hakilina bɔra ale la. Moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen. Min ye a bɛ k'a dɔn Kɔlɔnjɛba. Kangaba. Julafono. Ani Laginɛ frontière. Ko siraba ale de hakilinaw da wa ale de yo o siraba ka fɛrɛkɛw bɛ se ka da cogo min na. Fɛn min an kɛlen don ka appel d'offre lancer. Mali ni Algérie cɛ ka sira da la. O appel d'offre an y'a lase. Awɔ sinon o bɛna kɛ. Sani. Safurula i bɛ kuma kɛrɛfɛ. Moro. Mamadu Naban Keyita. Moro a ye wulikajɔ min kɛ. A n'a ye baara min kɛ sigida la. ONG maaw kɔni ko i k'a dɔn olu nimisi wasalen don. Wa i k'a dɔn olu kɔni b'a fɔ. Mandenkaw ko k'a ni nin ka kan. Mandenkaw ko k'u b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. Ko faso den ɲuman don. Wa a ye faso sankɔrɔta. Wa a ye faso bila hakili la. A da a bɛ ami ni faso ye. A sigi a bɛ ɲini a bɛ wuli ni faso ye. Wa Moro sanga ani waati min ye Mande. A bɛ se ka ko kɛ Mande. A bɛ se ka fɛn fɛn ɲini ka na Mande. K'a y'o o bɛɛ lajɛlen ɲini ka na Mande. O tuma k'a ni nin ka kan. Olu b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. Wa Mande Keyita den dɔ fana bɛ yen. Musa Kayita. A tun bɛ yan nɔ Andere don. A taara tasa juni a nɔ la. A banna. Ale sigiyɔrɔ bɛnnen don a bɛ États-Unis. Musa a fana a ye Mande kanu dɛ. Kobilan Keyita. Mande Keyita den dɔ don. A banna. Awɔ. Ndesani. Awɔ. O de y'ale ka fasiriya ɲa bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ. Indicateur de renouveau ni ale bila Yusu. An bɛ sɛbɛn ta sɛbɛn min ni ale tɔgɔ ye ko Kabako. Kabako n'an y'ale ta sa nin kɔni i k'a dɔn k'a fɔ ko ye. Siga kelen don a la yɛrɛfa don wa maa de ye nin karisa in fa. Ɲininkali to min ko nin ko kɛra Bafula bɛ. Ayiwa min ye dɔgɔkun kelen a ka furusiri kɛlen kɔ. Npogotigi a gulonnen yera juru la. Fɛn min i k'a dɔn ko Sekoba Sise. K'a yɛrɛ pandi yan. Awɔ ka taa yɛrɛ gulo juru la jiri la kɔni. A kun tɛ cɛ fɛ yan. A na k'o don dɛ. Kumana Yusu min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko ni brigade territoriale ka nin ko in jɛ yaasa Bafula bɛ a dɔ la k'u ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ yaasa nin ka saya a kun ka dɔn Ala ka hinɛ Sekoba Sise la nin ye npogotigi ye k'a gulonnen de jɛra jiri la juru b'a kan na sibiri tɛmɛnen nɛgɛ ɲɛ 8 waatiw la kilomètre damadɔ ka kɔn Buguda ɲɛ i k'a dɔn k'a fɔ n'o ye i k'a dɔn u ka sigiyɔrɔ ye o kumana fɛn min ye Bafula bɛ cercle kɔnɔna la o kumana ko nin ka saya kɔni a ɲɛ bereberelatigɛ ma se ka dɔn nka min ye Ala ka hinɛ Sekoba Sise la ayiwa min ye k'a dɔn k'u y'a furu jagoya de la dɛ k'a furula cɛ ma a ti cɛ min fɛ a dun fɔra k'an ka jagoya furu dabila k'o tile tɛ Yusu ko jagoya furu ko maa bɛ se k'a fɔ ko nin y'a kɔlɔlɔ dɔ ye wa ko a kɔlɔlɔw bi kɛ anw ka i k'a dɔn sigiw la a ka ca da tɛ s'a bɛɛ ma fɛn min ye i k'a dɔn Bugu Jara ye n'u kun ko Bugu Kulubali kun bɛ ɲininkali kɛ n'a kɛra sɛbɛnnikɛla ye tuma jumɛn Bugu Jara de ye nin ye ni Bugu Kulubali kun fɔra ne kun bɛ bɔ yan Sade bɛ n tilen Moribabugu e kɛra sɛbɛnnikɛla ye tuma jumɛn Bugu Jara Bugu Kulubali ko don Bugu wa Moribabugu Bugu Kulubali Bugu Jara Babu kɔni Bugu dɔn ne kun t'a ɲininka Babugu o tuma Yusu min ye kunnafoni o nasira ye ko Sekoba Sise san 14 npogotiginin ncini k'a banna furu ma kolokoto ko sabu u y'a di cɛ min ma k'a t'a fɛ nin kɛra Buguda min na o ye Banbuku ye Banbuku Buguda a bɛ Bafula bɛ cercle kɔnɔna fɛ o kumana ko den ka ban o ma kisi koyi u y'a sɛnsɛn ni k'a kɔɲɔko ka taa di a cɛ ma kɔɲɔkolen kɔ k'a sɛnsɛn ka taa di cɛ ma i b'a ye k'a fɔ furu in ma diya den ye hali dɔɔni a kɔni wajibiyara ka masaw fɛ ko nka ko furu kɛlen kɔ dɔgɔkun kelen o bɛnna sibiri tɛmɛnen ma i b'a ye k'a fɔ den k'a dɔn sɔgɔmada nɛgɛ ɲɛ 8 maaw minnu ye kungo kɔnɔ taalaw ye olu de taatɔ kungo kɔnɔ u bɔra Banbugu Buguda la k'u bɛ taa k'a dɔn kungo kɔnɔ olu taara bɔ den gulonnen ka jiri la juru b'a kan na a y'a yɛrɛ fa wa ma a y'a fa maa si t'a dɔn kuma i k'a dɔn k'a fɔ gendarmerie min bɛ yen ko brigade territoriale min bɛ Bafula bɛ yen
olo wulela kana ko nyenyini nga fese ko min yi ka do ala ka hina se ko ba si se la no emboti ko fole nye kwa ka fatuli fo anu ka sudo haraba la ka shima koroya shi alu musara mala amasawu ani furuke kulu yo ko ke dugo ni dugo yo masa kunvo maye akone mvora ka fo ko se ko ba si se fatura o masonga ikado ka fo anyefo maye umasonga manga ni yanyini ka don okmana ko minye masawi ani furuke ku jera kan ngo nge haraba la nga minye mawye ateke ka dugo sigi nyando ulutara kuna foni da brigade territorial mawkano zandrama meri mawye ba fula be sigila ulukelega kuna foni soro ulu de wulla kana ko nyenyini okmana ko minye ni ndenga sayai ko bina ko je ya ninga yele mana akola aiwa ko kuna foni laba onye munde jira ko wuli ka jo ko nala zandrama ko ni utege da manani ga deni amasa ubala no embo tiye ana furuke yere ko ulu bela jele be bolula bi o ko minye sigasigeli ko bolodale do ko sigasigeli kundale jumenga yere fa duwa madin nodu okumana ko kabako kone uga dola obe shula boka autopsy o fana bike muna nunu yere ashudo haraba la o mafenvo ma kakla ka dugo iko jakmabu usigara fendo o fedo ba jugoro okumana minye ikizana mawe ukenya mandikola uko ne ya ikado sigasigeli udaile ma duro mimbe bolola sigasigeli no tako sagare okumana ko kabako be wele bla de masa bela jelema ka foranye ka fo jago ya furu klete ali janye furu yere tika shi soro kumata ajago ya furu la mama okumana yuzu ko ango dabla sabu jago ya furu kololo ka chama mita wulo ninde la wa minye ka do seko ba siseta nye ko ninta folo ekui ninyo ana chama kera wa nu ma dabla ko ado wore na keni ngofe bugu jara alega nobla sewene anya abo kabago kono ga bidon boli do yusu lete e kulubali bro ka do nyera la wati asera wati asaba korona upma ambe bita joya bro awani ala sona mo balondango ni are transmission me ka rajola kunvolot na sega amon bare a retransmission beke ka nyefo gabi kumfolo otsika ke bo ka do boulevard de l'indépendance jamana yere kuma bo wulika jomi mbese nabi ani ka do danganiang na irali keneka okomi mbese nabi wala horoma koso nyama ya soma ya anyini ndola chika no ba ofe ku ka hageto anye ngenya tani nani ondola china alaga unaja ami muro ambe tantia wajara fu nyawe ture kata se maramare tantia suma mi aluja atrosi aluja kafuka wale mando kafulla se bashikine keta jangine keta gazu magaji mi kafuka wale mano banu magaji kata se malapia sima jarani muro de ka kurla isen bot oswe mi yusu ni ulu bela jelefo bi foli mba kerengere ka nyeshi anyere ka madamuma no yi ka do madam Traoré nu ko matari ba jawara angwa makotoma o yabo nyali toye o minya anyere ka do to dale lagare Abbas Traoré ale furumuso do no yanyere dimsenteri mi toma ere sai famdo nga jemunka intitemaka abada mana yusu ambetari ba jawara fu sai famdo madam Traoré na angwa makotoma ikado nu ko matoma ango lagare anga foli bae bi ale takrengene de do o ka bakuru ka foli toke bakuru bae abana moro ba toke bakuru bae ali visa ana foli la se an kanu bana fleba bele jelima moro malajalo kati coordinateur handicapé luga ma nyemado moro deum banyugutu damba amba fo kati malbugu amba fo ka wali mando ka mi awkado alubu yagi kabarafu ka seba fo mi debi Traoré o ya an ka madami ka fuka wali mando karjike kamara alebe kai amba fuka wali mando Yusu mega ni tariba min fota cho ako green wati ama kolokolo donge hyper décative foyer abena la che bati ba kalama sidi sanoko ba kalama awo ama Madu Traoré Madu Traoré aba kalama ama kolokolo dance doge sibiri short la je wa green maja ori kam madam no fatika ya iwolo fam wowe kisheni gila ni alaka je mafuka wala kaka ya akambe okmana akambe inshallah